foranga na chama kode bagari nangumo nangangumo ifala folo kakiatu nene nakadi bulai dentro fere fenjugu faga sabi fofo satemini bone no kono dangala ite chau fa bagari ngai chau masrane chemene chati bebe bama mana bolo Tira musude, di mana jenya
jenya dita banyomo dimana sunya aha dita nyomo iwulo babe maye mama kone Maimuna kachi Usumani ijoya Sulamani Mai Nite Kayala ne artisi ne ko Mesra Te to chefe Wane rete la ko sife Na femi beneni ini nyonche Nini mo shiro Sitan ke ekele bempa makobi Jatigi no fe kele de beka artisi kungari nyona Olu mana kele tiba foyo mani yama Nutila magari ye kele taye Iye mɔgɔ min yira la fana den wolo na ba ma hɔrɔn wolo ba ma hɔrɔn wolo mama ye ne ka artiste de fo lahara tala kanu ko san san mɔgɔ kelen ko ɲa jɛ san mɔgɔ kelen ne y'a jɛ wa n bɛ sa o mɔgɔ kelen kɔrɔkɔ Jibiri Tarawele sigilen bɛ a b'a seereya ne tora bi cɛ fɔlɔ min ye n gɔni fɔ ne ka kuma ko Jibiri don n ko Jibiri saya bɛ se ma i bɛ n ka sayɛlɛma kɛ a bɛ yan arama fɔlɔfɔlɔ de ye n gɔni da ne kana Mali complet n ko arama saya bɛ se ne ma e ye ne tɔgɔ de ye n ka gɔni fɔlɔ ye arama bɛ yan Te mɔgɔ janfa dɛ ne ba ye ne fasaya o ma Maimuna Gorema kuna kana kalifa Ariti sube kasila daula kwa Kudaula tale Maimuna Akono fale nonina Kadaula fura tapulo Isigi doni Isigi makele fo isigi Omma etegala kajato lawa isigi ko dama mena ko korobo sasa jamaye agala ba fale be sasa Bakari nitumani denda di isigi gandame
I bɛ Samsu bila ni kɔrɔ wa ko tile arabuka kɔrɔ de ko tile ne ye tile de ni janfa kun bɛ ni sayɛlɛma diɲɛ ko sayɛlɛma sɔgɔmada fɛ u ye convocation di ne ma n taara tigi datugu kaso la ka na sayɛlɛma kɛ wa san o san u bɛ convocation di koyi ne donni kɔnɔjuguya nin y'a convocation 20 de ne ni cɛw cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'i datugu kaso la mais ni garamu 150 di ma kɔrɔ de ko ka ca koyi n b'a laminɛ ni nasi min ye mama o de ka ca i bɛ kɛ tile ye tile de bɛ maa jeni maa tɛ tile jeni mama ni balimamuso jansa ye Kajatu Jara n bɛ kuma lamɛn dɛ mama ni ne gosi ji kɛra nɛgɛ la ne t'a di mɔgɔ ma bari ne fa ye ne ko fo kɔgɔra mais n bɛ n den ma e de n'a ka kan e de ta tori n'a kɔnɔfɛ a bɛɛ ye dugu ta ye Kajatu den Kajatu den Kajatu den Kajatu den dengani kelen subaw kelen ba sumuso kelen ba trop frais komari trop frais saya sira nene koro komari nene koro trop frais de komari iba sara na folo ne yo parce que muso fila tɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan jeliba ye naani min sunna sa fo k'a nɛgɛ komatigiya tɛ mɔgɔ bali jeliko la i mana komatigi min ye bolila jeli ye a ma se a yɛrɛ kɔrɔ dɛ Côte d'Ivoire jeliw ɲininka jeliw ne bɛ jeliw wele k'i famana ne ma na bɔnna baara kelen bɛ de b'a kɛ ka jeliw wele i famana ma na bɔnna k'i sɔn ne kelen de b'a kɛ yan o man di mɔgɔ ye o i b'a dɔn min bɛ ka digi ne la i b'a dɔn min bɛ ka n tɔɔrɔ a y'a kɛ Ala ni kira kama a ka ɲuman ni kolon ŋolo n'o kɛra n bɛ kɔntan o kɔrɔ n ye jeliw wele a ko bila kɛnɛ na o dɛsɛra jelikɛ misali y'a lamɛn dɛ ne de ko soma minnu bɛ ka somaya tiɲɛ donso minnu bɛ ka donsoya tiɲɛ n ko ɲamakalaw ni artistes ka kɛlɛ kɛ n ko n b'aw kɔ kɔrɔ ne ma mɔgɔ ye Bakari bɛ kɛlɛ f'i y'o kelen na ne bɛ jigi da cɛw cɛ ka taa ta dɔn ne t'i jigi da i faden kan Mama Tumani b'o dɔn n ba dɔn n bɛ n kalifa a la ka sɔrɔ ka n kalifa i la ne yɛrɛ b'a fɔ Mama Tumani ye n'a ko n ka kuma na n ko tɛ n ka ko ye ne nana e kelen de kama ne ye jeli ye bɛn den la n'a figi den don ne ka kuma e la k'e kana jigin ne la ka kuma ka tile faden n'a fila bɛɛ ka diya jelikɛ ma tiɲɛ f'i ye Bakari ne mana bɛɛ kama ale n'i ma fɛn sɔrɔ ne na min kama o bɛ n bɔ o ye kelen ye ni ne bɔra yan Mali bɛɛ k'a laminɛ jelibaki ɲini na ka taa se fini mɔlibo ma kumakɛla min ye palais de sport ta palais de ordinateur ta n'a fɔra o ye ne kelen ye ne kelen ka e ye Mama Sababura ne kɔrɔtɛ ye n fa lahara i bɛ su kuma bɔ dɛ Mama Tumani Usumani ba yɔrɔ bɛ min ai kana kɔrɔtɔ ko ni fɔli bila la Bakari bɛ cogoya min na sisan ani fɛn wolonwula bɛ jamana kelen b'a kɔ kelen sigilen don fila jɔlen b'a kunna seleke naani i kalifalen don Mariyamu ko ko ka kalifa ma ni fɔli banna artiste mago tɛ dɔwɛrɛ la tagaja ni dawula cɛw k'i kanu ka miliyɔn caman d'i ma musow k'i kanu ka miliyɔn caman d'i ma Bakari tɔgɔ de ko nafolo somakɛ nafolo somakɛ nafolo tɛmɛlimatigi ɲɛsu Bakari tɛmɛliman tɛ bɔra fila ni kan fɔ ye ni ye ne kanu o de ye sirakɔrɔ ye jinɛ min b'i la o jinɛ kelen de b'i ne fali sogokɔrɔ ka tɛmɛ Bakari jagoya an bɛ ɲɔgɔn kan na sen tɛ musomani nami Mama a bɛ ka fɛn fɔ Bakari Sidibe la Bakari Sidibe ka jugu n'a bɛɛ ye tiɲɛ don a ko jeliw nana yan bi
Bila salo sagele mana amata fanyina muyaka mandava barisabula nikala jelinda fege seka na bagari sebe ka keneka apari oto tona na keneka uyiti lekedo chikana bagari darabo akafugo ineya me amayoro mena bi billahi atiseka na bagari refa na bagari nyetseka nani ibo de fonde te fitri wale apari ka bagari do te menona de apari kai nyemo ka buele ka plaka po Francis Pambe kana di bagari ma ay kame fanyina nyame Tomina Musa aka na on chenye bagari siribe de wole ko bagari jeli ka muso ba faka poli bagari siribe ko jeli ka ide ka sunogo dele bia billahi ayo baraka militi tulu musa aka na on chega do bungono siribe ngara ade sakar bari barika kiatu de ma tukulama be mam bagari bulu tukulama afaka tukulama ka aka kado finyana ba ambebe ka la magale kono ya la magale bagari be la magale dila ala magale dairu do be de bagari che ada fale do ni ni fora ya cheu bila mango odo de wa musu bila mango bagari kola de bagari to de tekre lebi fe mama ka jara bila suina de benyana ya ka jara bilon na bolu mita samare mala melo mama jara bilon do femina do lido mali be ba kalama be ba kalama de mane bla ko abija don mo ka te kere ki ekono mi tene do me bagari ne ni chemi no swaza ple ne che do be bolla jaw be ka jaw ni ma bo andina e ne tata ne ki ka no ke ne na misa ka mama ki ka no fe mama fle ya ade chemi ta ka kai su Usman ko wa ene do ka be fagando Usman ibeta malla tola tv abe yoron na me aba bla camera ka bari sisa wala bega kuma fu folani mama salfu tola ay to so ba yake mali ko be ba do atenga rama tola ballo no neno le gerge equatorial malabo anje fla de malio na bo malia check me saba anje tangle on mo fla de la bo para se be fly bro me wo so ni toni ne mama billahi tallahi ala o jambe so la te warti me bona dugu nyinga kuna dugu nyinga kuna dugu abu tugu de obendo ne ko mena perna la meno la wasa wa la wasara Mario ne ila kalibe kamina manyonye bakari ne ila kalime sirifula tebe ne bakari la kalime kabini bakari ne manyonye ne afo usumani ma kuni bakari kombe ne bakari manyonye akoma mai sabari ambeta abija natara abija meni ni simoira yomana simoti mana somari jadi baki ironi di na koki kaponya barika salo anana bakari efekele di fedi to ko la male baki de mabla ka albar konoti musomani be yini ka dum chamanu kerebete kale strane doanye kaba do pololo ko ati kareti kuma ko kareti ko bita dinama ko baki ne to kata na obeja dinama wa Simone ta dilalewa he Simone ta dilalewa telefon tigi pe ka disita na be pe kene ka dia de na be pa ka ke je mo ina ona na pa ka kama pe disi aka kene to mama kene mai kile Eki nona ti yo aka kene di mai ni mama ni jiri ba mata ete ma ere fe asuna mama ete fe mi na Usman na be ka dasi mo hola awon ye sie fa onya ma bogo de sabate ni mai
somanyai parkini be do ka dala done tula de mama tuani kone ngodu chama joti somanyai mabe portiga ka dujo mabe kokiteri yake ka dusoro oh mi mama hey ni mama pori doro ibi dia de kia tu de borani ngana korkotila nabe era di mashaw kone jara sangala ga jala ko buka ba jala tibami na mo fi ngommena ni asoro bagare ba plasila mama edo ni asoro bagare ta plasida edo ay mi fo akone make banga ne polo dokumena ka doni ke lawi ne ma bagare yo nay na mama ne ma jaga bakalla ne jaga edila bari ne kara aside ti sonne kana bomu ne ne dala ne mo fi ngone jili kamale de karati fi ni bati mame fo ti sene ko Jawacha muso bema halisa amba fede kama mama inkari foila tiye mangere fala bango mama na ebe ko kade shine kwa madu kangele abisika ke kodo bina ne bolo ne tisayire masoro onga nasira mama abina jago shabu hey do fo uji la o madiye chiega no do ndira tilaba ne faye ko ne faye ma wonya na jatarida miko koni fole ko tinyana fi koni fole ko te free fokata siga la ratama apawi sando me asaraka do tabulu hey ne tukula do ngala sabe ko india ngana ko kutila ngana me ngana ko kutila la tulu sota ne ngoro kote afo mama yako mbaga horonya sigama salo mama ya ko ko do ya kuna ta to ngala la iwe ire ni taji nene so gire flata kuma so gire fla nyina wa nyane nyina ngabamba bapu nkele ne bega ita ifla jojo teni bwanga kasuro diploma dale so ma ya kele be ngorege kwa mama mbala ba o tege sale mare mi wole kana ibena amu do nyaka sigo dum mi fo na fo to la mo ma tele ki so mina billahi ni ma ke ngam do bon tula billahi taala Metaka babora ka fuli ke lai babora ka fuli a keni ma tani segini na na bagare ke na wa mugan loruniya te soma do ma ate soma ka tu babora na ka jamani su babora ko ka biya ayam to asugona goloche mama kere bagare fe bagare fe so ngari ne maye do ne be babara ko ga fu ale be kera am fe kanga kikili bari ne toni ni kile ya ta ko ne be ta ko na che ate de a fi ne kuma nale mu ya to ga mal eto o kele no be o sabatira ega halala ya sabatira mama ga halala ya sabatira ka sabuga munye awu mi fo ko kera Usman angana to dugu ga jego anga kuma impla jona nge tauso billahi taala ne te la yuru kola ne na o jego anga kuma impla jona ne ge tauso na sugu ila ibe to do na be fa ta to re ira e do ira na me ma tata ta ge fo me ka fitiri wala ye bagani be ki je no ko ne fie mu no bi fe me ta ko na tu ti fe ne mo ko ta ti nana yo bangari Nidiara chiape chena mutila chiape yeslabe akano mamadu kama mamaru chenyo daube kupita slabe akma fotu ni tugu ube mo bila juna nyana kadatu mo udabo mamaru kile pepe mugulu fata mugulu panta ube kama kulu keta mamaru keru februye mamaru sobe wode china uye china keti nusu babore ibarika ka adama barika niye ko bomoro nebe poblado mo jamana nyina ne sisa mbija samene bado donite nanti se ka dole kuma fo ngambija sa kesere muso dobia biwula dai nan darala mo ya mo le ko be molo balia kana ale de ya ira na ka ba fa da bi fe kesere muso ni ma firika to ko fatimu bakele be mbolo ibina mena tumane nde jansa do kata se bakari ma nyulu jansa bakele na ka dima
Fete mbise ne kumbe fenye na